Kɔkɛ sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. N bɔra k'an sigiɲɔgɔnmuso ɲini sisan. A ko ma k'a balimakɛ min baara kɛ sanubɔyɔrɔ la ko ye coronavirus de yira o la. Wa k'a ta in yɛrɛ ka jugu dɛ, k'ale tɛ ka se ka ninakili. O kama u y'a lada dɔgɔtɔrɔso la ka ban. Balima bɛɛ jɔrɔlen don. Ne ma ɲuman ko ye. K'Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko coronavirus bɛ se ka juguya fo ka se nin bɛɛ ma. Ja k'a bɛ wagati bɔ a tɛ taa baarakɛyɔrɔ la yɛrɛ. O kama denbaya bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ de la k'an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la. Tiɲɛ don. O kama an kan k'a fɔ an ka dudenw ye hali bi u k'u yɛrɛ kisi. Ko tuguni ko minnu ni banaw b'u la i n'a fɔ jabɛti, tension, dusukunbana ko bana in kɔni bɛ se ka dankari kɛ ninnu bɛɛ la fo k'a se dɔgɔtɔrɔso ladali ma ani saya. Ko fana ko e ni jabɛti b'e la i n'a fɔ ale balimakɛ ko bana in bɛ se ka dankari k'aw bɛɛ la. Nka ne kɔni bɛ ka siran fɛn o fɛn ɲɛ sisan o de ye ni bana in ye minɛ o y'an ka du cilen. Saran ne ka sigi dolo i ni cɛ o jɔrɔ la nka i hakili latigɛ tiɲɛ b'i fɛ bɛɛ kan ka taa ka boloci kɛ joona dɔgɔtɔrɔso la. O tuma na ne bɛ fɛ sini bɛɛ an ka taa an ka sigida dɔgɔtɔrɔso la ka taa an ta kɛ. Baasi foyi t'a la. O y'anw kɛlen k'an ka furu kisi k'an ka denbaya kisi ni k'an sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kisi. An t'a fɔ mansaw yɛrɛ ye an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa an ka boloci kɛ. Awɔ Kɔkɛ. K'a dɔn dama k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen bɛna kisi ni bana in ma tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ ne lafiya. I ni ce. N'i y'i bolo ci i y'i furuɲɔgɔn lakana i y'a yira k'i b'i ka denbaya fɛ. O kama bi bɛɛ a y'aw jija k'aw ka denbaya kunnafoni coronavirus boloci la. Boloci fura in ka ɲi siga t'a la wa a b'i sɔrɔ Mali foroba dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la i n'a fɔ CSCOM ni CSRF wari bɔ t'a la. Ni jamukan in labɛnna kɛnɛya ni hadamadenya minisiriso fɛ ani Fonds mondial ni Américains ka dɛmɛ la USAID sabu la.